Anga foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye. Nin ye Mali kura kɛnɛ sigilen ye VOA ka kunnafoni siraw kan. Kajatu Tarawele. An ka bi kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan. Dansogokɛlaw kulu bɛ u ka dankariliw la halisa Mali camancɛ fanfɛla an'a kɔrɔyan fanfɛlaw la. Kunungo Mali camancɛ fanfɛ marayɔrɔ dɔw lagosira dankari ko kura la ka mɔgɔ 3 bɔnɛ u ni na ka tila tuguni ka dɔw fana jogin ka taa n'u ka bololaminɛw n'u ka misiw caman ye. An bɛna na détails di aw ma sisan jɛmukan kɔnɔna na. N'an tilal'o la fɛn min ye Mali kɔnɔfɛla banbanciw ye n'olu tun ye marifa bila k'a fɔ ka u bolonɔ bila bɛnkan na Algérie faaba kɔnɔna na ye a yira k'a fɔ ko olu tɛ Mali sariya sun kuraba in min bayɛlɛmali n'a baaraw bɛ senna Mali la lakodɔnya. An bɛna o fana kunnafoniw lamɛn jɛmukan kɔnɔna na. Ousmane Sonko n'ale ye Sénégal fanga garadabaga kamalen ye ne kiiri b'a kan ani Sénégal faama muso dɔ ni ɲɔgɔn cɛla la awa kiiri kɛnɛ sigilen bɛ bi alamisa in na Dakar. An ka laselilikɛla Nama Jara ale bɛ kɛnɛ nin kan ye an bɛna ta directement na kunnafoni laban minnu sɔrɔla kiiri in kɔnɔna na a bɛna olu laseliw kɛ an ye. Ninnu de bɛna fara an ka laselilikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw ka duniya kɔnɔna na ani Mali jamana kɔnɔna na ka tɛntɛn aw ye sisan ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan. Ka tila tuguni ka segin ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ye a bɛ Mali kura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna na studio 6nan na ayiwa bi alamisa mars kalo tile 30 san 2023 la ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye awa a yirala k'a fɔ ko kunungo cɛ maramafɛntigi minnu ma se ka ko ladɔn olu de jiginna ka dankarili kɛ Sɛgɛ commune kɔnɔna na ka taa Baɲangara mara la Koro fanfɛ bolo fɛ awa a koɲa a taara falen mɔgɔ 3 bɔnɛni la u ni na ka tila ka mɔgɔ 4 ɲɔgɔnna k'olu jogin ka taa ni mɔgɔw ka mɔgɔɲɛmɛfɛnw i n'a fɔ u ka misiw n'u ka bagan kuluw ye. Tijani Wederago n'ale ye an ka laselilikɛla ye a yɔrɔ la bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Kunungo araba marsikalo tile 29 an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko dangarwalew kɔni kɛra ko kura ye Mali camancɛ yan fan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bankasi marabolo kɔnɔna na dugu min n'an b'a wele ko Kango ni o yɛrɛ bɛ Sege commune fɛ. Duguma dɔw ka seereya la minnu ye Bankasi sɔrɔ bi sɔgɔmada in na u y'a yira k'a fɔ ko wulanɛgɛ ɲɛ 19 waati n'o bɛ bɛn surafana to dun waatiw ma dangarawale tigilamɔgɔw kɔni nana bali ka mugu ci ka ɲɛsin nin dugu in ma. Jatigɛ barika bonyalen kɔfɛ dugumaw bɛɛ lajɛlen kɔni bolila ni ka u ni ɲini. Dangarawale tigilamɔgɔw kɔni donna dugu kɔnɔna na n'u ka dugu baganw fara ɲɔgɔn kan ka tila ka dugu foroba yɔrɔw caman jeni i n'a fɔ feerelikɛyɔrɔw walima sugu. Dangarawale in kɔfɛ kunnafoni fɔlɔ y'a yira k'a fɔ ko maa 1 de bɔnɛna u ni na nka dugu jɛlen u tila ka maa 2 wɛrɛ sɔrɔ minnu bɔnɛna u ni na dugu kɔfɛ o bɛ maa bɔnɛnenw kɛ maa 3 ye ka maa 4 ka olu jogin kosɛbɛ wa u taara ni dugu baganw bɛɛ lajɛlen ye. An ye dugumaa dɔ sɔrɔ mun y'a kanu a tɔgɔ ka to dogo la nka a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ waati laban ninnu na Mali fintigilakaw ni dangarawale tigilamaw karilen don ɲɔgɔn na Ŋɔnkɔrɔ commune na ni o ni Sege yɛrɛ bɛ dancɛ. A ka fɔla dangarawale tigilamaw dadigikɛn b'u la kosɛbɛ o de kama u kɔni bolitaw k'u yɛrɛ ɲini u bɛ dangarikɛ ka ɲɛsin dugu dɔw ma. Tijani Wederago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Baɲangara marabolo kɔnɔna na. Mali kɔnɔfɛ banbanci marifatigi kɔrɔ minnu ni Mali jamana tun ye bɛnkan kɛ awa ka marifa sɛmɛ olu ka dalakan di bɛn Algérie faaba kɔnɔna na ni bolonɔbila ye bɛn gafe dɔ la awa k'u bɛ fara Mali jamana kan ko ka kɛlɛ dabila olu de ye wulikajɔ kɛ tile 2 in na ka laseli sɛbɛn dɔ bila kunnafoni siraw fɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Mali sariya sun kura n'a a koɲaw n'a baaraw bɛ sen na Bamakɔ awa ko olu to u lakodɔnya. Alfuseni Alaji n'ale ye VOA Bambara ka laselilikɛla ye ka bɔ Tɔnbukutu bɛ kuma ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Jɛkulu min bɛ lakana ni yiriwali kɔfɔ n'o ye cadre stratégique permanent pour la paix, la sécurité et le développement min na coordination des mouvements de l'Azawad Sema ani plateforme de mouvement du 14 juin d'Alger olu b'a la. Jɛkulu ko sariya sunba min labɛnna a t'o lakodɔn. Jɛkulu y'a yira sɛbɛn dɔ la kabini Bamako tɔnsigi dɔ fɛ ko gouvernement tun ye layidu ta ko a bɛ Algérie bɛnkan sɛbɛn ta ba la sariya sunba kura in kɔnɔ. Jɛkulu y'a yira ko a nisɔngoyalen don ko yɛlɛmali ma kɛ min bɛ tali kɛ san 1992 sariya sunba ni sanga ni o sariya sunba kura in ye.
kamasɔrɔ yɛlɛmali kun kan ka taa ba la sariya sunba kura in kɔnɔ min bɛ Alger bɛnkan sɛbɛn kɔfɔ. Tɔn minnu bɛ jɛkulu in kɔnɔna la k'u b'a da diɲɛ maaw tulo kan k'u tɛ sariya sunba in lakodɔn bi u t'a lakodɔn sini nin cogoya in la. Nga jɛkulu in ko k'a dan b'a la jamana ɲɛmɔgɔw bina olu ka hamina ko ta ba la yani referendum ka se n'o ye vote ye. U y'a yira halisa u ka sɛbɛn na ko ɲɛta minnu kun bɛ ka sɔrɔ Algérie bɛnkan sɛbɛn na ko ɲɛta bɛ ka segin kɔ ka d'a kan saratikan bɛ ka sɔsɔ. Hakili jiginna Décembre kalo tɛmɛnen san 2022 SEMA n'o ye kulu marifatigi dɔ ye a tun y'a sen dɔ ni sɔnsɔrɔ CESA n'o ye Algérie bɛnkan sɛbɛn lawaleyali sigi ka fɔ ye. Mɔgɔ minnu kun bɔra la Mali gouvernement y'u ka sara sɔnsɔrɔ. Ni Aluseyini Alhaji ka laseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. Nin ye a tile damadɔ ye mɔgɔ caman bɛ wulikajɔw la ka kɛɲɛ ni sɔrɔdasi jala camancɛtigiw ne u bɛ wele nanzarakan na ko sous-officiers olu ka kalanso o ladonni ka o ɲɔgɔndanw kɛ. Mohamed Daɲogo n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an k'a ka kumakanw lamɛn. walasa ka se k'i ka sɛbɛn bila bi k'i sen don ɲɔgɔn danna ka don école des sous-officiers la n'o ye ESO ye o kɔni a kɛlen don gɛlɛya ye maa caman bolo a bɛ don caman bɔ bi mun kɔni ye nin sɛbɛn bilayɔrɔ kɔni ye maaw kɔni u bɛ si yɔrɔ la u bɛ tilen wa ala dɔw la u tɛ se k'u ka sɛbɛnw kɔni bila Isufu Keyita ani Musa Sisumana an ka olu lamɛn. Ne nana yɛrɛ ne ye siɲɛ 3 ɲɔgɔnna kɛ ne ma se ka dépôt yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ bon bi ala yɛrɛ farala an ka sɔgɔmada na an sera ka dépôt kɛ wa an ye gɛlɛya caman yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ vraiment a daminɛ don yɛrɛ an sira yɛrɛ de an sira an ma se ka dépôt an tilara ka segin quoi. A kɔni tɛ taa courage kɔ parce que depuis lundi ne bɛ yan jusqu'à bi yɛrɛ ne ka dossier sera ka déposer donc jama ka ca o ye caya dan ye ne bɔra Segu de ka na ne bɔra Segu depuis dimanche don ne bɔra an ka so ne nana. Ni Isufu ni Musa olu ye gɛlɛya sɔrɔ u ka sɛbɛnw o bilali la dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw ko olu ta o man gɛlɛya kosɛbɛ. Hawa Dunbiya n'ale sera k'a ka sɛbɛn kɔni o ladon sɔgɔmada in na an ka ale lamɛn. Ne ma gɛlɛya bere sɔrɔ la parce que ne ka dossier kuma sɔrɔ n'o sɔrɔ bi ne nana vers 8h midi filɛ nin sisan ne tilala parce que musow yɛrɛ ka aran ka nɔgɔn. N'i y'a ye gɛlɛya kɔni a bɛ nin sɛbɛn bila in na maa dɔw kɔni n'u nan'u ka sɛbɛn bila n'u ma se k'a bila olu y'a jira k'a fɔ ɲɛnawoloma dɔɔni a bɛ komi i n'a fɔ u bɛ baara in na Hamidu Tangara an ka ale lamɛn. Vraiment a kɛcogo man ɲi parce que ka d'a kan ne yɛrɛ b'a kalama an dɔw nana depuis lundi ka siya ka tile yan fo bi jeudi u ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la mais an b'a ye u bɛ ka baara in kɛ kɛcogoya dɔw yɛrɛ la dɔw bɛ na dɔrɔn ka cɛ a bɛ i n'a fɔ ko dɔnbaga kunda kow de don quoi. An b'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na ko bi mun kɔni ye jihadikɛla ye o ɲɔ ɲanen don Mali la kosɛbɛ an ka finitigilakaw fɛ mun kɔni ye an ka sɔrɔsiw ye a dɔw fana bɛ yen olu bɛ bɔnɛ u ni na nka o bɛɛ n'a ta nin maa ninnu kɔni y'a ŋaniya ko mun kɔni ye sɔrɔsiya ye k'u bɛ don o la kun jumɛn na u bɛ don sɔrɔsiya la Isufu Keyita Hawa Dunbiya ani Musa Sisumana an ka u lamɛn. Donc kun min tun bɛ ka don a la bon o ye k'an faso yɛrɛ de bɔ gɛlɛya kɔnɔ quoi ya jadisikɛlaw ni fɛn ninnu an bɛ fɛ ka faso yɛrɛ dɛmɛ ka faso yɛrɛ a ka di ne ka don faso yɛrɛ baara la quoi ya tenue yɛrɛ de ka di ne ye a kanu yɛrɛ de y'a to ne donna a la quoi. Ne bɛ fɛ ka don armée la a kanu de bɛ na ne bɛ fɛ ka kɛ portée de ka taga jamana défense la n'an yɛrɛ ma dusu ta ka taa an ka jamana bɔ bolo la jɔn bɛna n'a bɔ bolo la an place la. Ne yɛrɛ kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ ne ma baara kanu ka tɛmɛ sɔrɔsiya kan quoi ne ma baara foyi kanu ka tɛmɛ sɔrɔsiya kan o de y'a to ne kana bɔ yɔrɔw la ka na an ka dépôt kɛ hali n'a y'a sɔrɔ ne bɛ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ n'a y'a sɔrɔ ne bɛ se ka n'a kɛ ne bɛ déplacer ka na nɔfɛ. Ka d'a kan maa caman b'a fɛ ka don nin ko in na i ka dɔn mun kɔni ye an ka finitigilakaw ka so ɲɛmaabaw ye u y'a jira k'a fɔ nin sɛbɛn ninnu kɔni dɔ farala a kuntagala kan sɛbɛn bɛ se ka bila fo avril kalo o tile 7 mun kɔni ye a ɲɔgɔndan ye o kɔni bɛ kɛ juillet kalo nata o tile 15 Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ka kɛɲɛ ni juru kelen ye Modibo Danbele fana sera mɔgɔ dɔw ma minnu sera k'u ka sɛbɛn na don a la ayiwa ka ɲininkali tɛŋunin k'u la an k'u ka masalakanw lamɛn.
Mali jamana ye weleweleda kɛ k'a bɛna cɛfini tabagaw ta minnu bɛ se ka taga kalan kɛ Sardasiw ka ekɔliso la n'u y'a fɔ ma ko école des sous-officiers. Kɔlɔsili y'a yira k'a fɔ ko sifinnakaw caman de bɔra nin ko in na. Mun de la an wulila ka se dɔw ma minnu yɛrɛ taru ka sɛbɛn bila a yɔrɔ la. Ne tɔgɔ Forotun Jara, ne yɛrɛ de baara ɲini na, ne taara n ka dossier bila la. Ne taara n ka dossier bila mardi tɛmɛnen. Denmisɛnninw bɔra ka caya kun la parce que caman mago bɛ baara la. Dɔw ta ye u ye tennis kanu, dɔw yɛrɛ ta ye u mago bɛ baara la pour que u kana na sigi so ten. Diplôme b'u bolo u kana sigi so ten baarantanya la. Dɔw ye ɲɔgɔn digi u ye porte yɛrɛ gosi k'olu kari, sirasiw yɛrɛ kɛla ka bugɔliw bɔ a la fo dɔw damana. Dɔw ka samaraw bɛɛ tora yen. Ne tɔgɔ ye Fatumata Jate. Ne bɛ bɔ Korofina. Awɔ, ne taara n ka dossier déposé. Mun de la jama cayara? E ye mun faamu parce que anw denmisɛnninw an bɛ fɛ k'an place yira jamana kɔnɔna la. An bɛ ka dusu de ta. Wa fɛnɛ san tɔw la musow tɛ caya. I bɛ taa sɔrɔ muso aran bɛ kɛ aran kelen ye. U ye mɔgɔ bɛrɛ muso bɛrɛ tɛ taa. Mais ɲinan an y'a sɔrɔ muso ka ca yɛrɛ muso cayara kosɛbɛ kosɛbɛ. Kɔni musow dusu de b'an kɔnɔ. An fɛnɛ bɛ fɛ k'an place yira jamana la de. An bɛ fɛ k'a yira k'a fɔ an ye musow de mais dusu de b'an kɔnɔ. Ka se ka jamana an bɛ se ka jamana bɔ bolo la cogo min na. Ne bɛ weleweleda min kɛ ni jamana mɔgɔkɔrɔbaw ma. U k'u hakili to an denmisɛnninw na. An denmisɛnninw de siniɲɛsigi ye. Bi bi in na an filɛ yɔrɔ min na sisan nɔ a fanga b'an na. An filɛ nin an ye denmisɛnnin fitininw an ye binkɛnɛniw ye. A fanga b'an na. An tɛ ka jamana bɔ bolo. An bɛ se ka denmisɛnninw lakana an denmisɛnnin ɲɔgɔn lakana. An bɛ se ka mɔgɔkɔrɔbaw lakana. Hakili to an na kosɛbɛ. A ko jɛlen don kosɛbɛ kosɛbɛ parce que an yɛrɛ talen an ye fɛn mun ye an ye k'a fɔ corruption tɛ yen foyi foyi tɛ yen nɔ. Baara bɛ k'a ɲɛma de. K'a fɔ n ye faamaden n ye fantanden o t'a la. Bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan fantaden fara faamaden kan. Se bɛ n ye se tɛ n ye o t'a la. Bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan. An y'a ye hali depuis yɔrɔ la jɛlenya tun bɛ yen tilennenya tun bɛ yen nɔ. Wa kelen bɛ mun na u b'u ka baara kɛ tilennenya kɔnɔ jɛlenya kɔnɔ fɛnɛ. An y'an ka papier déposé o jɛlenya kelen kɔnɔ. Wa n b'a dɔn fɛnɛ o concours kelen kɔnɔna la. N b'a dɔn namara tɛna kɛ foyi tɛna kɛ. N'i ye baara min kɛ n'i yɛrɛ ye fɛn min kɛ i yɛrɛ i b'o nafa de sɔrɔ. Ne tɔgɔ ko Alu Konare ne bɛ Meriba la ne bɛ baara kɛ yen nɔ. Bon dossier déposé in lajɛ mɔgɔw bɛ girin-girinya kan cogoya min na barantanya de don parce que u b'a dɔn fɛrɛ n'i donna la i bɛ taa fɔrɔn de la mais malgré tout ça denmisɛnninw b'a dɔn parce que foyi tɛ bolo ka kɛ ne ye explication min sɔrɔ a la o de don u ka se ka baara ɲini ka di denmisɛnninw ma n'o kɛra chômage mana dɔgɔya dɔrɔn i b'a ye délinquance ni fɛn vagabondage camanba de bɛ bɔ a la. Kunungo Bamakɔ komini 4nan kiriso ye jalakili 3 kura wɛrɛ bila Mohamed Yusuf Bachili n'a bɛ wele ko Rasbaf ani Madame Worokiyatu Doumbia ne bɛɛ b'a wele ko Madame Vichère olu kan ko kura. Mariam Kuyate ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a taabolo kan. Kunu masikalo tile 29 san 2023 Bamako sigida 4nan kiritigɛbolo ye wele bila Rasbach ma ni ka ɲiningali dɔw tegun a la. O ɲininkaliw senfɛ jalaki kuraw bina a kan ko fara kɔrɔlenw kan. O jalaki fɔlɔ de ye ka fɔ ko Rasbach ni maa dɔw de farala ɲɔgɔn kan ni ka gɛlɛyaw ta ka maa dɔw sɛgɛrɛ. A filanan k'o de ye ka fɔ ko a tɔgɔ yela Jɛjugu la, Jɛjugu min tala ka ɲɛsi jamanakuntigi ma. A sabanan k'a ye kunnafoniw de cari mun yɛrɛ bɛ dankari an ka taabolow an'an ka ladalakow la. Kiritigɛbulon ka fɔ la ko nin waleya dɔw kɛla Rasbach fɛ san 2023 ani san 10 tɛmɛlen kɔ min ye Orokiya Dunbiya ye n'an ko a ma ko Madame Vichère ni ale yɛrɛ minɛna tile 2 Rasbach ka minɛlen kɔ a fɛnɛ ɲiningala kunu o kiritigɛbulon kelen fɛ jalaki min bina a kan o de ye ka fɔ ko a bɛ jamanadenw fitana ka kɛ jamana marabagaw kan walima ka dantɛmɛ wale ta ka ɲɛsi jamanakuntigi ma. Min ye ni maa fila in ka lafasaliba ye n'o ye Maître Kasum Tapo ye ale y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kelen bɛ gɛlɛyaba ye nin waati in na ko sabula u tun bɛ ka u seko kɛ walasa Rasbach u ka se ka liberté provisoire sɔrɔ yanni a ka kiridon cɛ juin kalo kɔnɔna na. Ko n'a fɔla ko jalaki wɛrɛ nana kana fara kɔrɔlen kan k'a ye gɛlɛyaba le don u ka baara hukumu kɔnɔ nin waati in na. Hakili jigila Rasbach ani Orokiya Dunbiya n'an ko a ma ko Madame Vichère ni maa fila ninnu minɛna ɲɔgɔn kɔ masikalo dɔgɔkun filanan na. Rasbach ale ka kasodon kun ye k'a fɔ ko a ye kumakan dɔ fɔ lajɛ dɔ kɛnɛ kan min kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko Sumelu Bubayi Mayiga Mali minisiri ɲɛmɔgɔkɔrɔ IBK ka fanga waati la ko o fagala di. Orokiya Dunbiya Madame Vichère ale fɛnɛ datugula ka sababu kɛ ko a bɛ ka maaw findeli ka kɛ furukufuruku kan. Mariam Kuyate ka laseli do Bamako, VOA Bambara. Ka kɛɲɛ n'an ka duniya lamini kunnafoniw ye Burkina Faso kunnafoni minisiri an'u ka furancɛ fanga kuma la tɛmɛ la Jean Emmanuel Ouedraogo ale y'a yira k'a fɔ k'u ka jamana bɛ ba belebele de donna fɛn min ye kanabilali ye tile 3 dɔrɔn
u ka nazaraw ka kunnafoni soba France 24 u ka kunnafoniw laseliw ɲɔngirili u ka jamana kɔnɔna na awa a ye a sinsira ka kosɛbɛ k'a fɔ ko u bɛ a dɔn fɛnɛ kanabilali min n'a b'u ka jamana kɔnɔna na u sɔrɔla sɔrɔ cogoya minnu na ko nka awa ko ni kunnafoni cakɛda fɛn fɛn y'i ka baara de kɛ ka dansagokɛlaw olu ka k'i yɛrɛ kɛ dansagokɛlaw ka cikɛla ye n'u ka taabolow n'u ka hakilinaw olu jɛnsɛli u ka jamana kɔnɔ ko wa k'i bɛ ayiwa fɛn min ye furancɛ fangaw ɲɛmaw ye i b'olu sɔrɔ i ka sara kan ni kunnafoni ninnu dira kunnafoni sɛnsɛn kɛnɛ dɔ kan bi alamisa la Rusi jamana ye Wall Street ka l'américain kunnafoni sɛnsɛnla dɔ minɛ k'a jalaki u ka jamana gundow baw olu bɔrɔtɔliw n'o olu taliw ye k'u lajɛnsɛ fan wɛrɛ fɛ ni a bɛ wele nazarakan na ko espionnage taabolo min ka gɛlɛn kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni Rusi ani jamana Rusila jamana tariku laban ninnu kɔnɔna na min ye k'a kɛ ni kɛlɛba min n'a binnen bɛ Ukraine jamana kan u fɛ ni dunya bɛɛ wulen bɛ ka tintili bila u kan Evan Gershkovich ka minɛli laseli in kɛra bi alamisa la Rusi jamanaw ka furuba lakana cakɛda fɛ Kremlin ale y'a sɛbɛntiya k'a jira k'a fɔ ko tɛgɛdara a kan de ko a tɛgɛ de taara jan na nka u ma perepere latigɛ kɛ a ka minɛli kun kan nin waleya ninnu bɛ kan ka kɛ waati gɛlɛnba de la farima na u ni l'Amérique jamana ni ɲɔgɔn cɛla la ni Washington bɛ kan ka Rusi jamana Moscou jalaki ko a bɛ kan k'u ka jamanaden dɔ u minɛ ko k'u don kaso la Gershkovich min ye kunnafoni dila ye a yira k'a fɔ bi kiiriso dɔ kɔnɔna na Moscou a ma jɔ jalakili ninnu kɔrɔla la ko k'ale nɔ t'a la awa Rusi jamana furuba fanga ka cakɛda kunnafoni cakɛda ka laseli VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la awa lamɛnbagaw ka fɔ ɲɛna ko nin y'an seginnen ka na an ka studio wɔɔrɔnan kɔnɔna kɔnɔ an ka kunnafoni kun filanan a tako filanan o de bɛna daminɛ ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ a n'a lamini na Wagadugukaw fɛ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ani 4 kan fɛn min ye Abijankaw baara ye a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan Gawokaw fɛ yen an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 ani 1 kan Tumutu fiɲɛ turukala 93 ani 3 kan Koro Banyangara an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 ani 2 kan ne mɔgɔ minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na an ka bɔlɔlɔ sirabaw fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ nin waati in na an ka bɔlɔlɔ siraba fɛ n'o ye www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ directement na an ka pagew kan YouTube, Instagram ani Facebook sanfɛ ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an tun y'a fɔ aw ɲɛna jɛmukan in daminɛ na k'a fɔ ko an bɛna an ka laselikɛla n'a bɛ Senegali n'a tɔgɔ ko Nama Jara k'a ta directement na nɛgɛ kan sabula Senegali fanga garadabaga kamali Usmane Sonko ale ka kiiri bɛ senna bi Dakar ayiwa hakililajigila a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Senegali ministre du tourisme o de kɛlen bɛ ka jalakili bi a kan kiiriso la k'a yira k'a fɔ k'a ye dajuguyaw tigɛ a la o kiiri de bɛ senna a kɛlen bɛ wulikajɔba ani nisɔngoyaba ye fanga garadabaga tɔnkulu mɔgɔw bolo Nama Jara ni tulo b'an na Nama ayiwa bisimila ayiwa a yirala k'a fɔ ko i bɛ kiiri kɛnɛ kan Dakar na ayiwa e bɛ se ka mun de fɔ an ye kunnafoni labanw na minnu bɔra kiiri in kɔnɔna na yala kiiri bɛ senna halisa wa walima a tigɛra fɛn dɔ kan wagati na Senegali fanga Usmane Sonko ni Mambaïna ka kiri ma ka kiso la kiri na Mamadou Diaka Mouki ka ye kalo plan yangi de Usmane Sonko ka tani ade milieu de plan saraka di Mambaïna ma ni ko domadi e intérêt kada ka kiri kono kiri na ya ko Usmane Sonko ni fo Mambaïna ka cetala
n'o ye foroba nafolo miliyari 29 nafolo kɔnɔ in na maraw yiriwali cakita kɔda kɔnɔ tuma n'a ka nɔfɛmɔgɔw nisɔndiyalen de bɔra kiiritigɛso la ko victoire k'u ye sebaaya sɔrɔ fanga sina Usmane Sonko kan nka kiiri na Usmane Sonko tun bɛ kɛnɛ kan a ka lafasobagaw de nana o y'a jira k'a tɛ se ka na bari a man kɛnɛ a banana marisi kalo tile 16 tilikajɔw fɛn lakalatigiw fɛ u nana n'a ka furakɛli sɛbɛn ye n'o ye certificat médical ye ka jira kiiritigɛla Mamadu Yakamu Keyita la walasa kiiri ka bɔ a ma ko kura nka kiiritigɛla ma sɔn ka sɛbɛn minɛ o kama Usmane Sonko lafasobagaw diminɛ bɔra kiiri bon kɔnɔ ka taa kiiritigɛso la u y'u nisɔngoya jira kunnafonidilaw ɲɛna k'a man ka kiiri ka kɛ nin kan kan o y'a jira fana ko Usmane Sonko ka lafasalibaga don n'o ye Maître Anne Branco ye ni Faransi jamanaden don kunun Senegali marabagaw y'a lasegin ka taa Faransi a jiginnen kɔfɛ pankuru jigiyɔrɔ la nka seginna kun min na marabagaw ma kuma kan fɔlɔ an bɛ waati min na nka jirana kunnafoni sɛbɛn kɔnɔ ko yanni Faransi lafasalibaga in kana Senegali a ye Senegali marabagaw jalaki bɛɛ fanga taabolo la kosɛbɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ a ka lafasalibaga min fana tɔgɔ Maître Useni Fani ale fana barila ka Sonko lafasa kiiri in kɔnɔ bari Senegali lafasako an ka foli bi ye nama awa an ka foli bi ye wagati ka surun an bolo awa k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna k'a fɔ sini n'Ala nala kira sɔnna ma nama bɛna na walawalali kɛ a koɲɛw kan ka a bɛɛ sɛnsɛnli kɛ aw ye nin tun ye nama jara kumakan ye ka bɔ Dakar VOA ka kunnafoni sɛnsɛla don min sigilen bɛ Senegal jamana la ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye nin kɔfɛ sisan l'Amérique jamanakuntigi Kamala Harris l'Amérique jamanakuntigi dankan Kamala Harris a ka bɛ a ka taama la halisa farafina gun kan a sera Tanzanie jamana kan a ye tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Tanzanie jamanakuntigi musobangana Samia Suluhu Hassan ye bɛɛjɛ fanga yakubayali musobanganaya la Mohamed Touré bɛ détail di an ma an ka lamɛn. Madame Harris n'o ye Amérique jamanatigi dankan ye ale ye kuma ta ni Madame Hassan ye n'o ye Tanzanie jamanatigi fɔlɔ ye n'o ye ɲɛfɛla jamanatigi sanle John Magufuli ka fanga dafirili politiki kɔsegin ni sɔrɔ yiriwali ko dɔn mara ɲuman bɛ na ni kofɔlenw sabatili ani sarayaw ye jagokɛlaw mago bɛ minnu na ka wari bila Madame Harris y'o fɔ k'a jira ko Madame Hassan ye bɛɛjɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye nin ye Amérique ka wale laban ye walasa ka jɛɲɔgɔnya sabati farafina kɔnɔ yaasa ka Chinois o ni Rusila ka fanga bonyanlenw kɛlɛ Madame Hassan n'o donna a ka san filanan fanga la marisi kalo o tile 19 o ye gɛlɛya sɔrɔ ka ɲɛ wuli Magufuli ka fanga wulibali kan min ye Tanzanie tɔgɔ tiɲɛ alamisa don Harris fana ye yiribolo dɔ bila hakilijigin dɔ la min kɛra ka tasibila kɛ san 1998 avril kalo dankari Amérique ka lasigidenso la min kɛra Dar es Salaam Tanzanie jamana na a kelen ka taamasen fɔlɔ dafa Ghana jamana na arabadon Madame Harris ye fɛrɛ dɔ laseli kɛ min ka ca ni miliyari 1 ye walasa ka musow ka fanga bonya farafina gun kan. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan si ye farafina tile bi yan fanfɛla jiri belebeleba ye ayiwa min den bɛ tɔmɔ musow fɛ ka tila k'a bayɛlɛma k'a kɛ tulu ye a yirala k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi o si tulu ni musow ka baara nɔ ayiwa a kɛra sababu ye ka muso caman bɔ nɔgɔ la ani fɛnɛ tuguni ka tila farafina sentan jamana dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ a bɛ kan ka olu ka sɔrɔ n'a siraw olu yakubaya Mohamed Touré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an ka kumakanw lamɛn. Duniya si farankan jɛkulu n'o ye She Alliance ka fɔ la farafina miliyɔn 16 minnu sigilen bɛ o maraw la ka bɔ Senegal ka taa se fo Sudan worodugu ma olu bɛ balo a fɛ walima u bɛ balo a ka sumantigɛ la n'u fanba bɛ togodaw la Mali ye diɲɛ sɛnɛko ɲɛmɔgɔ dɔ ye ka fara Nigeria o ni Burkina Faso kan ni sɛnɛfɛn dilannen n'a ɲininen cayara kosɛbɛ san laban na o sababu bɔra farajɛ jamana tilebiyanfan fɛrɛkɛlaw u ni
kumabo nafolo n'an b'a wele ko consommateur minnu b'a fɛ ka fɛn halalelenw san ka taa fɛ minnu jiralen don i n'a fɔ fɛn ɲɛnamaw ani fɛnw nafamaw. Nga situlu dilanlikɛlaw ka tɔn n'o ye coopérative ye min bɛ Sibi togoda la sigida la n'o sigira san 2003 la o musow bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ ka nafa sɔrɔ o fiɲɛbɔ nin na. Muso 1000 ɲɔgɔnna bɛ baara kɛ ye. U ka sara banbali bɛnna ni sara fitini ye min bɛ bɛn kalo kalo la i n'a fɔ sefa wari o 45 la n'o bɛ bɛn euro 70 la. Waati dɔni baarakɛlaw bɛ sara o baara fɛ. Sɛnɛtɛgɛrɛw u bɛ fɛn dilannen caman semantiya. A fɛn labɛnni fan bɛɛ la u bɛ a bayɛlɛma min tora o bɛ sɛnsɛn ka nɔgɔ bɔ a la. O fana bɛ na ni tulu laban ye n'o ye situlu ye min bɛ kɛ ka safunɛ o ni muni tulu dilan ka feere dugu kɔnɔ Bamako Faba la ani sannibagaw ma diɲɛ fan bɛɛ la ka kɛɲɛ ni Kamisogo Kinimba Ɲare ka fɔta ye. O ye a tɔn n'o ye coopérative ka jatebɔla ye. Kiliyan b'an bolo fan bɛɛ an ka dugu kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ olu b'a san u bɛ tulu san u b'a dun u bɛ mun tulu san u bɛ safunɛ san kiliyan b'an bolo fan bɛɛ ka daminɛ Sibi Bamako partout dans le monde. Astan Kone n'o ye coopérative ni tɔn ɲɛmɔgɔ ye y'a jira ko gɛlɛya dɔ ye dɛmɛbaliya ani fɛɛrɛ dɛsɛ. Muso ye commune muso ye u ye faralen ɲɔgɔn kan u bɛ sen tɔmɔ ka na n'a tulu di yan an b'a san ka écuve bila u b'a bayɛlɛmɛ ka kɛ tulu de ka kɛ safunɛ de ka taa ka kɛ pomati de. Gɛlɛya min y'an kan sisan o ye dɛmɛbagako le de dɛmɛbagako dɛmɛbaga t'an na an y'an bɛ yɛrɛ bolo bɔ o de ye gɛlɛyaba le d'an kan. Daouda Keita fɛ n'o ye dugutigi ye. Il contribue fortement aujourd'hui au développement socio-économique de la commune à travers les produits. A nafa ka bon ka dɛmɛ don ni sigicogo nin na walasa ka kɛ bita ye. Ça suscite beaucoup, c'est que la clientèle extérieure. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ayiwa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siaka Tarawele bolo. Coupe d'Afrique des Nations kan cɛ kɔrɔbalenw ka ɲɔgɔn dan min bɛna taa tan Côte d'Ivoire kaw fɛ yen san wɛrɛ. Mali ka laɲini ma sabati fɔlɔ ɲɛbila ɲɔgɔn danw n'o ye éliminatoires ye yanni olu ka kuncɛ. Mali tun b'a fɛ ka se sɔrɔ Gambie kan tarata tɛmɛnen mars kalo tile 28 kan Côte d'Ivoire éliminatoire tile 4 hukumu kɔnɔ nka o ma se ka kɛ a binna Gambie ɲɛkɔrɔ celu kelen kanankolo. Hali n'a y'a sɔrɔ a ka kuru 9 b'a nɔ na jɔyɔrɔ fɔlɔ b'a bolo a ka kulu kɔnɔ n'o ye groupe G ye. Mali ka boko 5nan a bɛna bisimila Congo Brazza fɛ. Eric Sekouchel Mali degeli karamɔgɔ ka fɔ la o ye ɲɔgɔn dan ye min ka gɛlɛn kosɛbɛ. Se tun ka kan ka ɲini Gambie ka ɲɔgɔn dan de la a ka fɔ la nka Gambie cɛdenw ye se sɔrɔ ɲɔgɔn dan sen fɛ. U ye fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan u y'u sinsin u ka kofɛmaw kan défenseur ko don. Eric Sekouchel y'a yira ko ale ma nisɔndiya fewu. Amadou Dante Mali senatolantana kofɛma défenseur qualification bɛ sɔrɔ. Match bɛɛ tɛ kelen match bɛɛ n'a réalité de don ni kɛra bi ta réalité an b'a ta k'a kɛ erreur ye erreur min an bɛna corriger yanni match wɛrɛ cɛ ni ala sɔnna ma. Nimisa banna o ye wajibi ye parce que balontan n'i y'a dominer il faut qu'il ka bi don nimisa banna o ye wajibi ye parce que an cira fɛnɛ. La qualification c'est notre objectif on va faire le maximum pour se qualifier inchallah dans les 2 prochaines rencontres. Diadje Samaseku camancɛma milieu de terrain baara de bɛna bolo da walasa kala ɲini sabati. An bɛ fɛ ka match bɛɛ gagner bi a ma ɲɛ an bolo an ka jeu kun ka suma dɔɔni ɲɛfɛla la an tɛ ka se ka combinaison caman kɛ an y'a essayer k'an concentrer et à la fin bon coup de pied arrêté o ye bi don an na an bɛ kalan de la ni ça va nous faire apprendre et an bɛna continuer ka baara kɛ pour que match min mana an ka gagner an ka qualification assurée. Ka fara Côte d'Ivoire kan jatigi jamana minnu ye qualification sɔrɔ kama sɔrɔ éliminatoire ɲɔgɔndanw ma ban olu dantigɛlen filɛ Maroc, Sénégal, Afrique du Sud, Algérie ani Burkina Faso. VOA Bamara tɔgɔ la Bamako. Siaka Tarawele ka laseli don.
ayiwa an balimaw nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na jɛmukan in labɛnna Cheick Thioro fɛ a laseliw kɛra aw ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ a ka sirilen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision fɛ nin tun ye Kɛyatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ. Kɛyatu Tarawele, Mariamu Tarawele, Africa is proud of you. Takumar Tera, Mamadi Touré, Mali is for you. Pans Club, Farafina, Foli Baufu, Bala Musa Kita Baufula.